Bien, ka bɛɛ i mana kɛ diɲɛ fan o fan waati kɔnɔna la an bɛ foli d'i ma an b'a fɔ an tɛna yɛlɛ ala k'an si hɛrɛ fɛnɛ da bi ye jeudi ye ni o bɛnna kalo tile 9 san 2025 an bɛ laada min ni an b'a sigi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen min ye ka se ka aw kunnafoni aw sigiyɔrɔ la a ka ja jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan kunnafoni minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ nanzarakan na kan wɛrɛw la pour que maaw bɛ se ka faamu ɲuman sɔrɔ cogo min na o siratigɛ kɔnɔna la ani bugu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye ka bilasiraliw kɛ walasa bugu kuma bɛ d'i ma i ka foli di abonnés ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ nin fɛ. N bɛ abonné bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen b'an na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ mɔgɔw y'u ka vidéo partager ka vidéo aimer ka foli lasigi bɛɛ ma tuguni hali bi an tɛ sɛgɛn jamana ko in na quoi malgré que kuma minnu bɛ fɔ foyi tɛna an da bɔ nin na parce que min ka d'olu ye bɛɛ k'i man k'a t'u ma u b'u ka nkalon tigɛ u sago la u bɛ nkalon tigɛ jamana la u sago la donc moi je pense que an tɛna sigi k'u lajɛ on va réagir an fa jamana de don quoi voilà. Ayiwa Bubu diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ o ye fasoden ɲumanya de ye sabula maa dɔ bɛ min bɛ dala e kan n'o bɛ da o kan o bɛ i bolo koro e ko faso ko di o de kama i ko k'i t'i kɔ kuma na mɛn i bɛ baara kɛ fɛn min ni a bɛ jamana jɔ an b'i fo hakilina ɲuman in na o siratigɛ kɔnɔna la an bɛ taa sisan danni na sa min ye anw yɛrɛw fɛ yan Mali la min ye communiqué ye ni a kɛra a ka dɔgɔ maa min ye kalan kɛ école la ni i tɛmɛna kilasi 9 fɛ min ye révolution française 1789 bɛɛ nin kalan an ka 9e kɔnɔna la o siratigɛ kɔnɔna la an ka gouvernement ye sira ta min ye k'a fɔ ko ka nin révolution française ko k'a bɔ an ka kalanw kɔnɔna la nin hakilina in e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a kan. Mais nafa jumɛn tun bɛ kalan in na la révolution française tu sais que Mali programme kun kelen b'a fɔ o de y'a to Mali kalan kun ka gɛlɛn ni yɔrɔ bɛɛ quoi parce que le programme n'était pas riche i bɛ taa nin histoire kuntan ninnu de kalan min t'a ɲɛ sira la n'aw tɛ ka Chine kalan dɛ Chine population Chine densité l'économie américaine mana kalan ou bien Brésil yɛrɛ ka civiliser Brésil ka économie nafa jumɛn bɛ nin na la force et la faiblesse de l'économie américaine fo ka taa an bila ka taa tubabuw ka mana histoire kalan la révolution française a ye mun de lase anw ma o waati kelen an ka histoire ɲɛnamaw bɛ yen i bɛ denmisɛnnin n'a sigi bi min bɛ se ka Mali région capitale les capitales régionales du Mali k'o f'i ɲɛna ka Mali région sigicogo f'i ɲɛna cɛba minnu ni binna ka tɔgɔ di région ma même les entités culturelles du Mali denmisɛnnin dɔw t'a dɔn les Manding les Kasso les Sankoré Kénidougou ainsi de suite i bɛ denmisɛnnin 100 la sigi b'a t'o dɔn mais o de bɛ taa révolution française kalan ne mun filɛ nin ye ne ka bugɔ 9e na pour la toute première fois sɔrɔ o de fɛ misi ka yɛrɛ gili kɛ ka ne ci n kunna fo k'an tɔn sɔrɔ révolution française kalan na wali ko la i fa tɛ français ne tɛ français e tɛ français i bɛ taa mɔgɔ fu kalan yɛrɛ bannen filɛ nin yɔrɔ denmisɛnnin caman tɔɲɔna mɔgɔ joli yɛrɛ dubila nin manamana kalan in révolution française in yɛrɛ ye mun de b'u foyi tɛ tubabuw ka crise économique de donn'u fɛ yen o y'a sɔrɔ il y avait 2 classes donc il y avait encore la classe des noblesses et les clergés fantanw ni faamaw o crise in donni kɔ o de taara wolo kɔngɔ ni minɔgɔ tun bɛ yen faamaw ani fantanw donc maintenant u y'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na bɛɛ bɛ se ka wuli k'i cɛsiri a sɔrɔla o manamana kalan in fɛ ne ko depuis kuma jumɛn crise b'anw da la ka taa ni san 1000 a ju ye faransi mais u b'a yira k'a fɔ faransi y'a ka liberté sɔrɔ révolution de la mais anw dun waati kelen tuma min na anw ka histoire bɛ yen u b'o kalan kun 6e de la o b'a sɔrɔ i hakili ma dayɛlɛ les royaumes masasi de Kata Denin Ba Bo Masakɔrɔ Bo u tɔn ko o kan kun 6e na Sirakɔrɔ Bo ka taa an ka redoubler ni manamana kalan in na waati min na den hakili bɛ ka dayɛlɛ i bɛ Faransi histoire de ta k'a kalan c'est vrai Mali problème ti dɔwɛrɛ foyi ye c'est l'éducation nationale f'an ka sɔn o de ma il y a pas de politique de l'éducation nationale an o de erreur b'an na quoi tu sais que foyi tɛ yen maa bɛ se ka kalan min na k'i yɛrɛ bɔ yɔrɔ dɔn ni famille tɛ
Moi, on doit famille tabou. Mais il y a la politique nationale qui peut l'inculquer de bonne manière. Et bien, son tout dit, ni jamana bain, ananga histoire bain, ananga dambe, ananga culture. On ne peut pas voir de Brésilien film na kato bo fitiri wati. Un rêve d'un digi manamana kana malien de voir saraka. Le film bo adi. Ko feuilleton. Fitiri wati ta dendo soro. O deni fulu no tia sabama. Afa ona aba dogoni mi ñogon fait. Jenia ko en bétansi anan deum be sur le fitiri. Wallahi. C'est souvent quoi. L'État même est complice de tout ça. D'ailleurs, l'État accusé de n'avoir. Film nga bo 23h de bo 19h. Bon ni enseignement mi bolé flé. Directeur de communiquer les gars, il instruit à tous les directeurs maintenant des centres d'animation au cap pour déterber. Wani ne kuye sans leçon follow. Il veut do 9e na iba kala maka ko madame la révolution française. Pour lui 16 ans ko che kunta no buda ko 16 to ko do. Mo wala tendo. Et ni ala tene ma c'est français, mi ma c'est français ko do ma c'est français. Alu ta report yoro do. Opta redoubler to kala. Ni mali tebe ni mi. Révolution française a nafa même ça on est. Nafa jume. Au Vatican so grève be mali ko Vatican so 1991. L'avènement de la démocratie au Makala. Bon, nous n'avons pas eu démocratie. Coucou Kalanino. Et nous avons transition sur mon salut. Donc, bi, nous avons permis au Canada de histoire fait pas le coup, fait bouillir. Et fait géographie fait pas la voilà. Ou quand géographie fait, si on fait mettre la pour beaucoup de bébouilles. N'a fora biba quand mal. Mais adli kuna bibi na, on a remplacé l'AS histoire. L'avènement de l'AS. Il veut dem do ni nga ko Burkina capital ta do malien di no ko Burkina capital ta do mais avec français capital fini ka France révolution no to fi el français drapeau boba fi ya ibe Bénin ya ne ka toroba do ibe do sigile ou be sika français ministre ta to fi mais mali ministre malikula ate donc ni yere donc kala ne na len ko fo ne ma ko souveraineté vraiment c'est le lieu de féliciter le gouvernement pour cette prise de décision qui va déjà qui nous permet qu'en la souveraineté éducation, qu'a sinsi, qu'a fait bravo aux autorités de la transition. Vraiment, il y a quoi qu'on ko, quoi les révolutions françaises qu'on a fait comme ça, peut-être ministre qui a inscription pour le faire. Kala, Allah kana fo, kala kana même wala. Ka bon programme la paix. Programme télé kana fo, ali barola. Ali demsonu be kuru kono kana da kana sam. Ça n'a pas tant. Merci beaucoup. Ka jamana nyamoko funna. Aïwa, Boubou Ambifo, Ambeteme, Albini, Inigali, et Babouye, Ambeta, Côte d'Ivoire. Aya Kafo, Citerni Bamou, Duna, Sabla, Unana, Côte d'Ivoire fait. La Madoye, ou Jauta, Noé, Francica, journaliste, Nebeko Charles Janel, Kafo, ko, mi adoye, ko, ale de Kerasabe, ka, Caribbean, non black, en enfoya. Oh, il s'est gagné pour le gagner, à Randa, c'est une commune molare, quoi. Hein? Mais, heureusement que bien bête, il y a le chef Daniel, la diabète, et nous les refus. Sinon, il y a des gens qui ont allez galon nous nous c'est raté tout. À communiquer là-bas, il y a pour la population même demande une négociation avec les terroristes. Nous sommes pas un convoi de centaines de véhicules. Au RFI, les axes Sénégal et la Côte d'Ivoire sont sous contrôle des djihadistes. Aw ko 100 000 médias sous bolo ko dali sous climat ka embarquer aussi ko y a un blocus et là ka fotum ko Alassane de est-ce que ba donc fermier et convoi dodi pour la sécurité et l'humanité ko di wala sa mali de nga hereso donc ko Alassane de ta été reçu au ko terrorisme de Alassane de contacter là parce que ni malien ka citernindo terrorisme ba jini mais Alassane ta do terrorisme ta jini. Cheikh Daniel a confirmé que Alassane est le premier sponsor des terroristes. Yeah. Mais nous, comment il et on va citer Nali. Et pourquoi au citer Mbekadou. Quoi Alassane Gademe, mais il est de d'accord qu'on sera tigé le citer nous na. Korvar sera, Korvar Axi, nous et Sigasui. Allez ni Okmana, Sénégal Axi. Mais quand il a fait du Alassane Gademe, donc c'est toujours mot attaqué. Oui, Alassane Tossé n'a pas Ka fo Cheikh Daniel kaye kalonti fona so Alassane jogromere Alassane konte jogromere sitani munu dona mali sitani ka barka danga pétrolier wi ou masran fonyo kon na folo jinna kon na folo chena avec tout ça ou tara ka tout ka faire mali ni korva ni ñoche accord mun bi akara so Alassane rete fangala le premier accord au Afrique wati. Le second accord, ça s'est fait en 1999.
Ça, c'est des accords économiques et sur aussi la fluidité du transport, les axes corridors et consorts là, à Boulé. Les seconds accords, ça s'est fait en 2004. Il y a Alassane Manafangala. Mali ne croit pas là. Il y a la libre, il y a la libre circulation, il y a les échanges commerciaux. On est tous membres de l'UEMOA. Donc, Alassane Gamoubena. Alassane, où il y a un peu de Kaïra Foko, Carbranté, donc là, parce que terroriste, c'est les mercenaires, les commandos mercenaires d'Alassane. Convoi nous les dominant. C'est des mercenaires commandos des Blancs, basés en Côte d'Ivoire. Convoi nous dominant, convoi était 430 véhicules de Koumou. Maintenant, au lieu d'être là, le véhicule, le blindé des femmes et convoyé. Ce véhicule était équipé de systèmes de brouillage et de reconnaissance. On a VP14. Donc, il va y avoir un système de brouillage et de reconnaissance. C'est la communication captée. La communication forum captée. Oui, là, il va y avoir mercenaires, soi-disant terroristes, ils étaient en communication avec un camp qui était environnant à la frontière Mali-Côte d'Ivoire. Voilà qu'il faut comment le numéro combien. Ou non, qu'on veut follow na oui. Il a terrorisé au corps militaire Baboula. Donc, oui, j'ai vois, oui, ok, Femi Charlie. Ou quoi tal qu'il a Charlie. Maintenant, Kadjana, Kolonjeba, oui, ok, bravo. Ça, c'est des zones bravo. Donc, ils étaient au nombre de plus de 200 terroristes, sinon 400 terroristes, mais pour baser les mecs à convoi. Convoi de la Ouliwa Team in Mali, convoi de la Ouliwa Team avec la surveillance aérienne. Nous avons convoi sécurisé que coordonné terrain combat de dos. C'est pas parce qu'il y a un camion pour le terrain. Même à 400-500 mètres aux alentours du convoi, terroristes c'est la LRC, nous, il a sur le côté Kafi. Si dernier, parce que c'est des produits inflammables. Ni tassement de ce dernier n'avait explosé. Donc, au lieu de la ligne était stratégique, le rôle de la ligne est qu'on va boire. Si dernier nous monte ce qu'on nous monte. Abana. Il y a une armée malique à bravoure dans l'Iran. Car donc, il faut que ce n'est pas une petite armée. Ce n'est pas parce qu'on va sécuriser au terrain. Aux alentours de 20 km du convoi, avion de Fla de Nomadje. Donc, quand le convoi est arrivé à Kadjana, ça trouve que Tiroussou campagne dans une forêt à Kolonjeba, à 7 km de Kolonjeba. Donc, il faut une zone bravo. Donc, zone Charlie, Tanko, Echo Charlie, bravo. À partir de bravo, maintenant, il y a un message là. Où il y a un message à radio. Où il y a fort qu'ils ont besoin de l'information sur les rapports de force professionnelle. Le courant est en matière militaire. Nous avons attaqué Mouné Babou. Malika Armouna Fitini. Armouna Dona, ça c'était PKVT. PKVT avec des 14-5. C'était des armes lourdes au moment du Nyama. Espace aérien, les vecteurs aériens, il y avait des chasseurs, il y a des drones. Au lieu de quelqu'un qui a un boulot, ou qui a 12 avec FM, arme de FM, où il a donc rapporté, les terroristes sont repliés. On va terminer, où l'avait, où l'avait, c'est ça, Kolonjeba, Kabouin, Kanado, Madjana, on fait le coup de qu'on va combattre. C'est là-bas que l'armée malienne a arrêté. Parce que fait le chef d'état-major du Mali, fait qu'il y a un gouaïbo dans ka bombe avion on ka wule ka sécurité parce que bombe marqué moi et tieni di o bombe na tiendi o non la te somo terusu be orono ko gauche avion ta terusu sur Kolonjeba ka tout sur be regroupement nay a to shuma tiare ou donc mama be plus de nta choix que do ya be neutraliser marmana convoi compter convoi donna sans incident. Depuis là qu'il y a des terroristes ni corps militaire. Il dit donc à lui que c'est des militaires. Comme Dougoulou de Bela, quoi dit nous ma. On est Dougoulou de Bela la fait. Donc chez Daniel nous molara parce que Kumbolo bi, il attaque Kungaro comme le Kumai. Donc moi c'est ok. Vous m'avez dit Dougoulou na m'kosa pour nous quoi la scène gasiter ndilin. On a la scène gasiter ndilin donc moi. Axi coûte sous bloc ici.
Wa be kla ou te molo koy nous me kla ka fo ay tugun sans chien wala convoi wala be kala le tugun o kla ka fo ko na ko Alassane rek me balana Alassane gra chauffeur fene ni zin ta ko Alassane ga sidani no flana ko Alassane rek mo mulu bul parce que fouille moula comment tout d'accord blé mais ça c'est une honte c'était Neboulé, au moins, c'est le lieu de remercier et de féliciter l'armée malienne qui a pu sécuriser un convoi de 400 véhicules. 400 véhicules remplis de produits inflammables. Pétrole de ça fait carburant de bas, lubrifiant de bas. Donc, on a attaqué du tour au bif. Elle a reçu le boulot, LPG9 de boulot. Lance-roquette Mboukana, LPG9 de boulot. A porté 25 km. À 25 km de GFC à gauche. Donc, il faut que non seulement le combat est sécurisé, mais aux alentours du combat, jusqu'à à peu près à 50 km, il faut que l'armée sécurise ça aussi. Parce que, aussi, que tu auras fait au bifli. C'est des actes de sabotage. D'abord, quand tu as gueulé de Sianka, bon, il y a souvent des négociations au dessert, pour que tu aies là. Là, c'est à quoi la santé de Hinenana. Donc, on a mis fouillé. Faut que tu négocier. Waouh! Des fois, je crois que tu as dit que tu as fouillé. Des fois, je pour convoyer, pour assurer maintenant les convois. Mali te bini yon kela ore kono ni ala sonama. Inshallah. Jamana nyamoko keleme ka chesiri mike. Wabu be desen na de. Parce que anyebe chokoroba do mangana ali ni vidéo manu ni Cheikh Daniel nous ko négociation. Anya alu nous ndalo mangana me ko négociation. Mais c'est décevant. C'est décevant. Alou Moundalo a parlé des imams Pel, des Mamoud Diko, Aïm Wachamantonfo. Donc, il y a des Agali, Anamadou Koufa, et Alou Moundalo. Depuis Sambi, ça va. Amadou Koufa, et il y a des Agali Bira Gelas Malika. Nous, accord sera qu'à ban. Et depuis, débat, Adema me fanga la Watina. Pendant 30 ans. Accord Balakassi. Qui est beau politique, la partie Betty. Donc, dis-nous, il faut nous faire l'inventaire maintenant de ce rapport-là. À bilan foyer, et bangarme la paix, car accord sous Bessini, à la bonne moment. Alors, nous allons voir, car Tananga qu'elle est, Chiako qu'elle est là, Flaco qu'elle était où? Flaco qu'elle était où? Après, que Terrousou be flaquant fort, mais Annie Terrousou est fly, et be flow de Terrousou est galon de où. Mais maintenant, avec le jeu de Mekana, au lieu de RRM dans le canon. En apportation, il y a une erreur qui est en train de se MLA Moui. Ou à son amour de vous traiter des bandits armés. Ni si grand Moui, il veut mon édama, il va reconnaître son caca combat reconnu. Un État, quand il t'assoit maintenant avec un groupe armé, il n'est plus un groupe armé. En ce moment, toi-même, tu reconnais qu'il a une revendication politique. Donc, dans la série, nous sommes au croix, qu'il faut, en bas, reconnaître qu'il faut que quelqu'un mina, il y a une légitimité. Donc, Alou Moundjalo, aïe, qu'il faut. La phase militaire est déjà perdue. Parce que nous avons nous na sa auna. Ou ya terre, nous te sauna, ou ma sa ana. Donc, il y a un cas faut que nous fassions comme nous RRB et Mumbu Yorodo. Exactement nous. C'est vrai. Il y a la Galice ça fait plus de 30 ans avec une baraina. Et nous accordement moussi. Au résultat, il faut y drop. Au moins, c'est comme la sabali. Donc, alors nous devons technique. Nous avons un plan de traitement en ce moment, nous devons faire flop comme un fodaï. Ou yanga kele bola amna on a flaqué kele parce que au lieu de à ka force kan tru subu ñona ba non nous nous be flow représentant alors que c'est ce qui n'est pas vrai. Oui nous on a que MLA là les MLA maintenant se disent aujourd'hui le porte-parole le représentant maintenant des Touaregs c'est pas vrai. Il ne représente pas maintenant le peuple Touareg la communauté Touareg Gamou Nounoumbi et Chode Agi Nounoumbi qui se battent à Chatouman Nounoumbi. Il y a plein de Touaregs aujourd'hui qui défendent le pays. Oui. Mais autant ils n'ont accord sous les signer aujourd'hui les MLA et je ne sais pas et revendiquent la paternité maintenant de la communauté Touareg. Si. Donc en mettant nous on a Kenny Amadou Koumfoye on le fait bouillir que floc comme Fonda oui. Ou vous bien faire tamro comme ala ya chi. Ou vous dans Niger flow ni Cameroun flow no Cameroun flow ko koloni Mali ko bora Mali. Ils n'ont jamais voulu. Ou vous avez dit que Cameroun flow là. Les peuples camerounais n'ont pas voulu. Ou vous avez dit Niger ils n'ont pas voulu. État alou nous ndalo ka discours la mais. Avec Faral de Koufou avec Chako de Koufou. Bon tu do dafe.
wallahi billahi transition ko ka gon choroba ni tiens fait surtout mun ko ka go e fo ka fala non aya lajɛ a kun tɛ kuma fɔlɔ parce que a b'a kunna le pouvoir était faible mais aujourd'hui on vient d'avoir un pouvoir fort un état fort un état capable choroba in t'o fɛ dɛ n'o tɛ un docteur ni ala na kɛra mɔgɔ min ye dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ un diabétologue de formation diabète bɛ malien bɛɛ la i tɛ mɔgɔw furakɛ i k'i se mun na depuis bɛ fanga la waati min na i ma fɛn ɲa fɛn min na sisan i bɛ e yɛrɛ bɛ wotoro kɔnɔ i yɛrɛ bi i bɛ la ka fɔ c'est juste pour nous conduire ka taa négociation na parce qu'ils ont perdu maintenant la phase militaire militairement ils n'ont pas pu sans y aller k'a fɔ bɛ ka taa négociation na depuis don bɛ bɛ marifa ta mun na i ma négociation fɔ parce que biri u dɛsɛra u ko bɛ jamana axifier économiquement hali transition dɛmɛbagaw olu n'u jɔrɔ t'a fɛ i ka taa aw yɛrɛ mun ye vidéo man ye a m'anw to yen il a fait un test kilométrique ka taa ne tɔgɔ sɛbɛn a dugumala la e ni ala cɛ olu n'u jɔrɔ miiri kan ka ne yɛrɛ yan anw bɛ mun jɔda la jamana in kɔnɔ ni kuma in tɛ a taara te parce que transition ka c'est que ne t'a dɔn fɛn fɛn don quoi jamana min ye fɛn bɛɛ di a ye jabɛti lajɛ hali jabɛti bɛ derrière na derrière nun jabɛti bɛ ka wolo n'a fɔra k'i y'o de kalan i tɛ y'o furakɛ i k'i sen mɔni na i bɛ min dɔn o t'o kɛ an bɛ phase militaire la e tɛ foyi dɔn o la négocier avec qui quel est maintenant le garant maintenant de cet accord là an bɛ taa négocier ninnu ye maintenant c'est de donner plus de légitimité o la ne tɔw kɛ tubabu bɛ marifa ni fɛnw d'u ma sa ko ah ouais l'état malien s'assoit maintenant avec la communauté peul alors que c'est pas vrai ils sont même pas peul u bɛ nkalon ta ka taa filaw la bamananw jeliw y'a fɔ yan ko fɛn min bɛ malo ko fila fɛn min bɛ samɛ ko fila bilayi fila tɛ se ka mɔgɔ faga a tɛ se fila den tɛ se ka mɔgɔ faga fila bɛ maloya fila bɛ samɛ u taara dugu bɛɛ mɔgɔ de ta ka na n'a ye ka na ɲagami an na k'an ko don ɲɔgɔn ma e b'a fɔ a ye ko ni kɛlɛ kelen ka min kɛ k'an tɛ négocier ani Cheikh Daniel de bɛ k'a don ɲɔgɔn na Alassane ka citerne tɛ dɛ wa coup point yɛrɛ kɛ Seba kalama Alassane Petroleum an sabe o y'u turusiw kungo de ayiwa merci o ye turusiw kungo ye an bɛ tɛmɛ toujours an bɛ to carburant ko dogun kɔnɔna la min ye ayiwa procureur ale ye communiqué min ni a bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ taa station ka filmeliw kɛ ani minnu bɛ yen ni olu bɛ essence yɛrɛ ka dɔ fara sɔngɔ kan ni jamana yɛrɛ ma min demandé procureur kɔni ye communiqué kɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin olu tigilamɔgɔw ma ko ni maa o maa sɔrɔla la ko i bɛ ɲangi kosɛbɛ jamana fɛ an bɛ fɛ i ka communiqué i ka don a kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'a ye. mais an ye nin de fɔ autorité y'a mɛnna o an bɛ autorité féliciter nin décision façon de la an b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ si kana an wele bilen k'a fɔ ko station dɔ filɛ nin ye k'a bɛ ka service politique la i tilen tribunal la kana an wele tugun parce que le procureur maintenant vient d'ouvrir une enquête an b'aw deli ala kama n'i ye station fɛn fɛn ye a bɛ ka prix a bɛ ka essence di sɔngɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔ min tɛ tiɲɛ le prix a été affiché prix min fɔra le prix à la pompe a été déjà affiché an b'a ɲini bɛɛ fɛ ala kama ni dalo a bɛ mɔgɔ min bolo ko essence bɛ ka feere prix la i tilen tribunal la ou bien police la ka taa ɲɛfɔ ka barika da Sikaso procureur ye Moussa Cin Kulubali ne b'a dɔn depuis il était substitut procureur en 2006 ne b'a dɔn nin cɛ in billahi c'est un jeune magistrat honnête digne. Il a mis sous mandat de dépôt 3 gérants de station hier. Sikaso. Ah non, la police est à pied d'œuvre ainsi que la gendarmerie. Le gouverneur Marie-Claire Mousso Dedou, voilà de l'oko Yeleni. Une dame de fer, Sikaso gouverneur Mousso Dedou. A une instruction du procureur ni police générale Moussa Yala, je ne peux pas Sikaso accompagner. Sachant fin ce qui va calmer ni mouant pour appliquer pour que le mandat préétabli. Et m'a dit le mandat vierge blanc, tout le monde va dire, nous avons au début Sikaso. Donc DNCC est communiqué couvre d'abord à patrouiller carburant ni m'a donné ni malin kulengara ni zeni ni tiens notre gouvernement doit blé parce que le gouvernement ni fait tabi ou massa on tant fait beaucoup de bouton tout le monde anya chien temene làalité carburant sur le bouton tout le monde anya essentiel avec jigin do ko ni malin on take manguni mo ka to asimi ko juguyama ka fa kibimba ko ni fait ka tata di bouton tout mo ka tata telu suma ko kono il serait yere il est pompicier il est gérant, il est sachant, avec la sens faire gêler là, c'est que ce qui est la police de gendarmerie mais quand il faut procureur que le mec a d'ailleurs payé, communiqué qui a blanc, le procureur général a déjà fait un communiqué, les procureurs de la République ils sont déjà à pied d'œuvre, les gouverneurs des régions ont donné l'instruction, on met barka da Sikaso procureur Moussa Cin Kulubali, ka barka da gouverneur Marie-Claire, ka barka da police de gendarmerie,
c'est la population fou mana dépôt ka da cɛw kan segu y'a ɲɔgɔnna kɛ yan kɛra u y'u bɛɛ kɛ wo la fɔlɔ ka sɔrɔ deli ye k'u labɔ jamana de b'i ka se tɛ n'i yɛrɛ k'i jɔ k'i bɛ carburant feere n ta i ka station ye taa ta ka na n'a ye kɛ munna bi armée b'i convoyer ka na donc l'état doit avoir un regard sur les prix donc enquête dayɛlɛ na k'a fɔ bɛɛ ye ka mɔgɔ wele Boumabel dɔ bɛ ka ni ala kama n'i y'a mɛn yɔrɔ min na yanni ka an wele taa procureur ka taa tribunal la bɛ ka taa polisiso la donc essence min donna nin n'an kulonkɛra nin na a bɛ gɛlɛya dɛ kama mangun nin ye n kɔrɔkɛ den dɛ n'i y'a fɔ da ka baara bɛna tiɲɛ dɛ n'an y'a kɛ an y'a k'an yɛrɛ la parce que station tigi dɔw t'a kalama dɛ gérant dɔw ni bouton tigiw ka baara de don u b'u dɔgɔninw wele ka na est-ce que b'a kalama bouton 20 bouton 40 ka sɔrɔ station tigi yɛrɛ t'a kalama an tila ka bɔ nin bɛɛ kalama donc e k'i miiri mɔgɔ min bɛ station mɔgɔ min sara ye 20,000 30,000 ye n'a fɔra ko ka litre feere 300 400 donc chaque litre il perçoit 1000 francs 1000 francs multipliés par 2000 ça fait 2 millions déjà tile kelen kɔnɔ a b'o de sɔrɔ vente illicite la de carburant o b'o dabila dɔw bɛ ka taa bouton ni teriw su ma bouton kelen 100,000 francs dɔw bɛ ka taa 90,000 francs juru mara ninnu kɔnɔna la ka taa u b'a bolo nɛgɛso la ka taa mɔgɔ bɛ ka ninnu approvisionner bi maliyɛnw yɛrɛ dɔw de don bilahi mɔgɔ bɛ ka bin nin ko in juguya cɛ tɛ muso tɛ maliyɛn den dɔw de don u ka nafa kama donc kɛlɛ in bɛ mɔgɔ dɔw de arranger bi donc k'a finna i bɛ ka ɲininka min na nin o ko banna carburant bɛ yen carburant donna a ma ban nin yan dɔw fana tun taara wari ɲini u ka mɔgɔw fɛ ka taa carburant ba ta ka na kɔnɔ stocké a kɛra u bolo fu ye dɔw taara essence baden ta gɛlɛyara u taara litre 100 ka na n'a k'u bɛna feere 600 ala y'a kɛ carburant ko nɔgɔyara u ta jar'u kun ye a bɛ jar'u kun voilà donc a jar'u kun toujours an bɛ continuer ni ɲininkali babu ye a bɛ kunun kunna sini an y'a yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ maa 11 min ni a yɛrɛla k'a fɔ k'olu yɛrɛ fɛnɛ n'olu arajira ka bɔ armée kɔnɔna la maa dɔw ko nin waati man ka kɛ ninnu araje waati ye sabula ko waati min na kɛlɛ bɛ sen na ko armée kan ka to ɲɔgɔnminɛla de ko est ce que nin ye nin waati wa bon ni waati yɛrɛ de ye arajo waati parce que kɛlɛ bɛ sen na waati min na o man kɛ janfa ta kuma mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ quoi ça c'est une étape ye ça c'est une étape après maintenant u bɛ taa juger tribunal civil de la wa ni zɛn AES la justice commune de l'AES la o de bɛna k'u nin bɛna ka jugement fɔlɔ AES ka tribunal bɛna réunir minnu kama parce que mun b'a yira aw la k'a fɔ ko ils n'ont pas contacté d'autres militaires dans le pays de l'AES c'est l'enquête qui va nous prouver tout ça nous tɛ nin kɛ ten o u y'a dabɔ ka AES de bi e ni ala cɛ n'i ye Mali bi i ma AES bi yan quand il déstabilise aujourd'hui le Mali c'est comme ni AES bɛɛ de bin ɲɔgɔn fɛ c'est pour cela l'AES même va se constituer AES yɛrɛ tribunal ka jugement fɔlɔ bɛna kɛ nin mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ mun kɔ k'u kana araje k'u kana araje mun de la k'u kana araje vous pensez que k'a fɔ ko Assimi de bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ armée la Assimi tɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ armée la charia ko Assimi tɛ se ka mɔgɔ ta armée la Assimi tɛ se ka mɔgɔ gɛn Assimi est le chef suprême des armées mais recrutement bɛ kɛ sur la base des règles wa yɛrɛ arrajation fana bɛ kɛ ni critères dɔw de donc Assimi m'u gɛn armée de y'u gɛn n'i mɛnna ni ɲɔgɔnna la conseil militaire de bɛ kɛ o conseil militaire fana la i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ promotionnel dɔw olu bɛ k'i kɛ avocat ye yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan dɛ i yɛrɛ promotionnel de bɛ k'i kɛ avocat ye wa maa dɔw bɛ ta fana k'i ka cause défend k'a da n'a sɔrɔ nin ni sɔrɔsiya bɛ bɛn sɔrɔsiya dans le nouveau code militaire la sɔrɔsiya ka faute bɛ bɛn 230 fautes ma faute 230 o faute 230 o répartilen don en 7 grandes catégories de fautes bon la faute contre l'honneur ou le devoir de la probité a bɛ nin de kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ l'armée il y a les renseignements civils mais il y a la sécurité militaire aussi SUB n'est pas de la sécurité d'État mais il y a la sécurité militaire dans l'armée donc olu fana b'a kɔlɔsili kɛ Assimi mɔgɔw bɛ Assimi de tɔgɔ fɔ bi mais a bi kunna l'armée est soudée o de kɛ bɔkɔla ni kalama ni armée kun soudélen tɛ ninnu kun bɛ fanga bin ka fagali kɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama mɔgɔw kana fɔ ko Assimi y'u gɛn Assimi m'u gɛn sɔrɔsiya sariya de y'u gɛn wa sɔrɔsiya sariya de y'u tigɛ bɔ baara la Assimi tɛ Sadio Kamara tɛ Sadio Kamara tɛ se ka mɔgɔ gɛn k'a mandat ye ko mɔgɔ jugu bɛ Sadio Kamara la i tɛ se an ye dɔw mankan mɛn i y'a faamuya b'a la putschiste tɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ armée la jala min b'u la putschiste ka jala tɛ yan général jala min b'u kamakun na jɔn y'a d'u ma o m'a sɔrɔ transition de kɔnɔ munna mun b'a la mun na fɛn min tun bɛ k'a labɛn a ka jugu
ala de jamana bo tu sais que comme kumala be ils ont comment aimer capitaine ngachala il y a que 2 généraux à tobe capitaine parce que dans l'armée capitaine de commandant de groupement capitaine de commandant de et fait un commandant de garnison c'est le capitaine qui est en contact avec les troupes il y a capitaine de Djalaba de armée parce que c'est un grand intermédiaire entre le sous-officier inférieur et le sous-officier supérieur. Il veut tout capitaine là, le sous-officier supérieur là. Ou le sous-officier inférieur là, le capitaine. Donc, allez des intermédiaires, allez des troupes, il y a numéro balé de vous. Vous contactez le capitaine Ougacha là, killing. C'est purement stratégique. Pour un bon yamane, Vélisé, à Koulo Barkale, c'est un militaire. Parce que vous pouvez essayer de contacter Tani, les commandants de sécurité des personnalités, ministre ou pas, gardons nous, Blakatarona, nous, blablabla, il y a ce que vous les contacter fort. Donc nous, on nous contacter maintenant, vous pouvez bel et bien faire où? Mais on peut faire un fait. Parce que, ministre de la sécurité, ni au commandant, on y fait comment là, mais il y a des dignes officiers qui ont refusé. Mais avec une ennemie encore, Chama Minalolu m'a gagné, nous gagnons, peut-être maintenant, nous allons charger du don là. Mais Ali Bibara tombe coffre. Parce que moi, au bien, sur la CA, il y a 2 sortes de complicité. Il y a la complicité active et la complicité passive. Au Coran, et c'est une conjugue d'homme. Voilà ma dobe na conjugue comme la sima mette. Donc, mon dobe, c'est que la moulou mais il m'a commenté quoi, qui ne dit mot consent, ni à ma comment, donc on a fait ma zakanga d'Afrique. Et ma taco fanga la moui. Et ma tiki déclaré, tu es consentant. Au fin de cadre, Benima. Au mana, faut qu'on forme moui. Allez bi, qu'on baisse. Parce que ni a ma comment, au Coran n'a nyana, mbala. Il veut parler boulot là. N'a tiena vene, n'sentala. Wa jamana sécurité militaire. Wallahi Mali officier est une baisse. Assiminté, ça de camarade, c'est l'armée même qui est soudée. Ou conseil militaire de Krap Waradi. Assimimou Gem, Washimou Gem, conseil militaire de Ouken, ou Chara de Ouken. Parce que présente sera mon armée, la Chara de l'armée là. Ou un état banni, qui a tenu même là, qui a galon, là, les quartiers militaires de développé là. Moubna fo, il est gagné au moment où comme on a mis en guerre là. Mohamed Ouattara mi malade. Mohamed Ouattara de même il est à Ouatia. En 2014-2015, pour tentative de coup d'État. Il a passé 6 ans en prison. On a mis des alabos. Kake, Kabla a un grade supérieur. On n'est pas l'armée qu'on parce que moi, on veut donc casser la claque à côté de la service là. Armée qu'on c'est ça, il y a 6 mois qu'il est en prison. Même les manants de dépôt de dos, c'est fini. Il gagne à l'armée qu'on 6 mois, au dos. C'est l'homme maintenant. Assimi armée gagne. C'est l'homme maintenant le nouveau corps militaire. Il va bien qu'on il y a 230 fautes. Il est parti en 7 catégories. Faut que tu aies des dépôts là, importer, il y a 6 mois, 6 ans. Quel cas soit là, ni bon, c'est que barman a fait mon retraite au banade. Parce qu'il y a des sources qui tombent parce que là, il y a un commandement blanc joué au Cameroun de mettre évasion facilité. Il veut border, on te met hors de l'activité militaire d'abord. C'est ça la procédure. C'est où il est armé, il est tout le monde à essayer. Parce que à mon dobe ali olukunya ke ibeka ka wati olu taratu wallahi asimi matin nako asimi ma mimka bonya dama transition plutôt transition ma minga bonya dama te donc ko yanu ka araje ko na kuma bla militaire ka justice buluka nafo ko na kuma bla buluka voilà olu yo formina abuka blukuna o na sur yo faute militaire de ke on te faute militaire on est déstabilisation en ce moment il y a le tribunal civil aussi qui est là. Donc, il va radier l'équipe de tribunal civil Kaboulouka. Au lieu de mon fonds, sur un manquement de commandement militaire de Robena, sur indiscipline de Robena, sur un manquement de hiérarchie, fait ou bien faute de non, au tenir. Il n'y a pas de hiéra, avec un code au boulot. Au déni. Donc, à Fina, ça c'est une étape. Étant flanant, ça c'est le jugement public. Au début, après que ASC et le tribunal bi constitué un dossier là, quand il baraque. Donc, et Mado Bala, ni tout le chien folloy. Ni tout le chien folloy. C'est Queen. Wallahi, transition était bramon. Mon dobe ni finale présente au moment où tu sais que moi, habit de confiance dans les deux. En temps de guerre, Jamana Mie Djala Dima, qui est généralier, Kabounia Soube Dima.
a bɛ tɛmɛ o kan Exactement. tubabu bɛ se ka mun de d'i ma bi Mali tɛ se ka min k'i ye Général kɔni y'a dan ye. général kɔni y'a dan ye O y'a dan de ye. a tɔ ye mun ye sisan Foyi t'o kɔfɛ bilen. hali na aw bɛɛ fanga ta n'o ka bɛɛ bɛ se ka kɛ président ɲɔgɔn fɛ yan n ko dɔ de bɛ kɛ ka tɛmɛ dɔ kan ne bolo aw ka dɛmɛ ka jamana sumaya vous êtes maintenant aw de ye jalabatigiw ye o ni ɲɔgɔn tɛ bon a k'a bila o kunna c'est pas une question d'Assimi Assimi ko tɛ mɔgɔ si ko tɛ c'est le conseil militaire qui a agi o de bɛ se ka mɔgɔ arrêter a bɛ proposition kɛ président ye président b'a valider c'est tout Fɛn b'a. n'a ye fɛn fɛn mɛn mɔgɔ la a bɛɛ ye nkalon donc k'a f'i na ten Ka an b'a kuncɛ ni Diripa ka communiqué ye i da donna babu kɔnɔna la yɔrɔ dɔw la min ye Kolonjɛba mara ye Diripa ye jadisi minnu n'o ye banbagati wale tigilamɔgɔ minnu bɔnna olu n'a ye Sikaso mara la dɔw fana kɛra ye fo ka taa se Kolonjɛba maraw la n bɛ fɛ ka Diripa ka communiqué ye ka ɲɛfɔli k'an ye a kan hali n'a ka sɔrɔ i y'a fan dɔw ɲɛfɔ kuma kɔnɔ mɔgɔ minnu tun bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ attaque wɛrɛ de kɛ parce que Kolonjɛba ta ninnu neutralisera dɔw nana Majana u tun kɛlen bɛ ka citerne dɔ ta ka taa jɔ kungo kɔnɔ u tun b'o essence bɔ dɔɔni dɔɔni armée goni wuli o kan donc u nana faya kɔnɔna la sɔgɔmada in na 5 heures du matin k'u bɛ faya attaquer moto 27 an sera ka min compter moto kelen kɔfɛ jama b'a kɔfɛ bi u nana yɔrɔ min dɔrɔn i b'a kalama o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw pɛrɛnnen don a mɔgɔ kelen tɛ yen min bɔra la a mɔgɔ tɛ yen min bɔra la o mɔgɔ kelenw de tun bɛ yɛlɛ u bɛ taa sira da faya la parce que a ma ɲinɛ min kɔ village minnu bɛ goudron la mɔgɔ ninnu ɲagaminen don mɔgɔ caman de la ye i bɛ taa dɔ sigilen jɔlen sɔrɔ goudron la a bɛ sɛ feere la sɔgɔma fo wula fɛ indicateur de don a caman bɛ ten n b'a fɔ a bɛɛ wele a caman bɛ ten sɛ tɛ san a tɛ bɔ yen sɛ tɛ san ale tɛ bɔ yen donc a b'a fɔ ko mun na ko armée tɛ intervenir armée bɛ intervenir kɛ mais ni armée bɛ nalen dɔ bɛ to goudron la ka fɔ u bɛ nalen dɛ n'u bɛ nalen yɔrɔ min dɔrɔn mɔgɔ min bɛ marifa bila o kɛra civil ye mais a bɛ fɛ armée ka kɛ cogo di e min kan ka kunnafoni di u kɛlen bɛ ka don e la donc ni armée natɔ don u bɛ kunnafoni ni armée seginna fana u bɛ kunnafoni a bɛ fɛ o kɛlɛ ka ɲɛ cogo di ka gɛlɛn o kɛlɛ bɛ ɲɛ cogo di an bɛ min ɲini faamaw fɛ poste yɛrɛ feerekɛla ninnu u k'a bɛɛ supprimer quoi walayi feerekɛla minnu bɛ poste la u k'a ko jɔ quoi n m'a fɔ ma péage ninnu de ko don quoi péage ninnu feerekɛla ko u k'a jɔ quoi feerekɛla foyi kana ye yen walayi ayi ma fili dɔw bɛ poste fana la o sɛ bɛ yen sɛ ti san ni i bɛ sɛ jɛman ye dɔ bolo tile 3 sɛnin b'a bolo i n'a tɛ bɛn sɛnin prix la a tɛ se ka bɔ yen mais ça veut dire quoi il est temps que poste ka évacuer u ka mɔgɔw feerekɛlaw ka bɔ poste la u ka bɔ péage la kunnafonidila bɛɛ ɲagaminen don an cɛla de olu de bɛ kunnafoni di donc Mali kɛlɛ ka gɛlɛn i b'a ko fɛn wɛrɛ quoi mɔgɔw bɛ sangekɔrɔ wɔsi la dɔw bɛ k'a darimɛ dɔrɔn ye donc o de y'a to u ma se ka solution sɔrɔ bi faya kɔnɔ parce que l'armée y'u piégé de parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye Kayo pont min ye checkpoint min bɛ yen olu bɛna waati min na dɔrɔn o y'a sɔrɔ il y avait un dispositif bien formé là-bas o y'a sɔrɔ dispositif wɛrɛ fana bɛ ka taa Zantigi la donc olu u y'a attaqué da kan dɔrɔn u y'u bila kɔrɔnin kɔnɔna la non olu y'u encercler de mɔgɔ si ma bɔ a la c'est pour te dire que aujourd'hui on est préparé fin moralement kɛlɛ in bɛ kɛ de quoi wa kɛlɛ in tɛ terroriste tɛ foyi tɛ a bɛɛ ye dafɛdugu ka mercenaire commandos de ye wa n'u y'aw ta kɛ tuma min na ka camion joli u bɛ sɔrɔ ka taa forokiyatiginin dɔ lajɔ olu b'u yɛrɛ komi olu tɛ dɛ commando terroriste yɛrɛ de bɛ ka attaque kɛ parce que u ka corps militaire ɲɛ min kɛ cogo min na Kajana mara in kɔnɔ la u ka corps militaire u ka message la c'est des vrais militaires arrangés peut-être ou des mercenaires commandos u bɛ ka corps militaire yɛrɛ de fo k'a attaque la voilà donc ayiwa k'u ka baro kun cɛ ka i yɛrɛ fo ka bila yɛrɛ fo an b'a fɔ aw kan bɛn waati